Balima bamananga mena Mali kono ani Mali ko kan foli ani walimando be kata aw bela jele ma fo yan fo aw sigoro la aw bisimila ko bi dogokun kibaru sorolen keneka jekulu min be wele ko Conseil supérieur de la diaspora malienne olu bisimila Mali jamana médiateur de la République fait kuma ɲɔgɔnɲɔ o bolila fɛn min kan o ye conférence d'entente nationale ko de ye ni o ye sigi min bɛna kɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn kolosuma o ka se ka sabati ka don Mali jamana kɔnɔ an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na jɛkulu min ni a sigira sen kan conférence d'entente nationale a labɛnni jɛkulu ɲɛmaaya ni o bɛ Baba Akibo Aidara bolo a ye kunkɛnɛ dɔ sigi sen kan barisabu ka da kan min ye jɛkulu wɛrɛ maaw ye olu n'anko bɛ a fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Conseil supérieur de la diaspora malienne o ye jɛkulu ye min ɲɛsinnen don tunkarankew olu ka lahalaw u lapasali ma tuma min na ni u ye ɲɔgɔn ye in kɛ u bɔlen a ye tunkarankew ka jɛkulu a ɲɛma a ye dantigɛli dɔ kɛ kuma galamani na min kun bɛ ka di Jakite n'a ka jatala Seydou Ɲare bolo an ka jɛkulu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Médiateur y'an wele ka ye kuma ɲɔgɔn fɛ conférence d'entente nationale lajɛba min kɛtɔ k'a fɔ maliden bɛɛ bi bɛn ko kelen ma i ka lɔn conférence d'entente nationale lajɛba min ye bɛn min don a bi accord minnu signera Algérie o y'o kɔnɔna la ko ni accord banna signé la yanni accord ka finaliser yanna ka ban fo maliden bɛɛ k'i sigi ka kuma ka ɲɔgɔn faamu ka bɛn ko kelen ma bɛn wo fɛn wɛrɛ di an bi problème min na ala ko an ye bɛɛ ma ko pour bɛɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ Mali ye kɛ Mali min di Maliba ye min di fɛn min de don ni kuma ma kɛ ni sigili ma kɛ ni minnu bɛ tunkan na an minnu ye tunkarankɛ ye an mot kelen fila a sabanan bɛ tunkan na donc le Mali den fila de don a kelen o bɛ Mali kɔnɔ a tɔ o bɛ Mali kɔ kan donc médiateur national a ka démarche k'an wele k'a f'an ye conférence kun min de don wajibi fana ye an kan an maliden bɛ duɲa fan fɔ fan an man contribution lana an b'a di médiateur ma pour que contribution minnu fɛn o fɛn fɔla u b'a ta bolo fila ma u b'a lajɛ pour que o bɛɛ ka bila fɛn kelen kɔnɔ mun ye an ka bɛn ye maliden ka bɛnni ye donc an nanen bi a kumana an fɛ an y'a faamu ni ala sɔnna an ka base fana bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi an b'a f'u ye k'a fɔ ko haminanko o ni hakilinata ye min ye bɛn ba o kɔnɔ o y'a fɔ n ye n'an dun kɔ ma sɔrɔ an b'a lase conférence médiateur ma n'a sera médiateur ma ni ala sɔnna a b'o minɛ a b'o inclure décision finale ma o fɛn wɛrɛ tɛ ko an bɛnna Mali kelen an bɛɛ maliyɛn an bɛɛ bɛnna ko kelen ma ala ko maliden ani Mali ka taa ɲɛ. Buguninkaw garijɛgɛ donna camion citerne dɔ la min bɛna kɛ sababu ye ni ka kɛ tasuma fagalan ye a musaka o bɛna sefa wari $150,000 ma a bɔbaga Fondation Frères du Sud an ka jɛ an ka ɲɛmadaw sɔrɔlenw fɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Buguninkaw fɛ yen El Hadj Yaya Togola ni ale ye Fondation Frères du Sud a ɲɛma dangan ye a ye wuli ka jɔ kɛ ni a ka jɛkulu ye ka Buguni dɛmɛ ni ayiwa tasuma fagala dɔ ye mobili do u ko min ma ko camion citerne incendie sefa wari $1,000,000 ani $50,000 nafolo mugu in bɛna o de ma ka don bolimafɛn in na k'a bila Buguni ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sapeur pompier min bɛ se k'a to u ka manihun lakanani baaraw bɛ se ka nɔgɔya nin kɛnɛ sigira sen kan Buguninkaw fɛ yen a denbaya o kun bɛ an ka minisiri bolo minisiri min ɲɛsin bɛ duguba kɔnɔna kow ma ani sokow kunnafoni ye a jira k'a fɔ El Hadj Yaya Togola ni ale yɛrɛ kɛra Buguni maire ye ka tɛmɛ a bɛ san caman bɔ ni wulikajɔ in na ka se ka Buguni dɛmɛ o de kosɔn min ye Fondation Frères du Sud ye n'a ma ɲa k'a fɔ a yɛrɛ o ɲɛma dangan ye olu ye danaya da a kan ka se ka nin bolimafɛn in kɛ ka Buguni lasɔrɔ maa minnu ni olu kun bɛ kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya jira Buguni a n'a lamini nka minisiri min ɲɛsin bɛ duguba kɔnɔ kow ani sokow ma ni o ye Dr Ousmane Kone ye o ye a jira k'a fɔ nin bonya in ye El Hadj Yaya Togola ka bonyaden ye ka sabu kɛ a ye wulikajɔw ni cɛsiri minnu kɛ a faso ye ni o ye Buguni ye ani jamana bɛɛ lajɛlen ko kumana ka hali bi a ka dɔ fara nin cɛsiri in kan min bɛ se k'a to a faw ni a baw ni a kɔrɔw n'a jɔya minnu bɛ Buguni olu ɲɛji bɛ se ka cɛsanga ni waati ka sabu kɛ Mali jamana ɲɛma
ɲɛma ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka haminanko de ye nin ye a ko kumana fɛ k'a fɔ a si la fana k'a fɔ jamana ɲɛmayaso kelen tɛ se k'i jɔ n'a bɛɛ ye nin ye ŋɛniba de bɔlen ye jamana ɲɛmaw sen la ni Elhaji Yaya Togola ka nin wuli ka jɔ ye baara in a bɛ taa kuncɛ tuma min na Buguni sapeur pompier ye a lajɛ u bɛ baara kɛ kadaraw minnu kɔnɔ ka o ladege maaw ye ni ka labanna ka tasuma dɔ fana fa ni mobili dilen ye min musaka taar'i jɔ sefa wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 50 la an ye min sɔrɔ ka bɔ ye o filɛ nin ye. An bɛ don min na bi an bɛ se k'a fɔ o ye Yaya Togola ka don ye nin ye Yaya Togola ka kɛnɛ ye Yaya Togola jamamɔgɔ don jama ɲɛmɔgɔ don a ye baara caman kɛ mais bi an bɛ yan min na a bolo kɛra mobili dɔ la ka Buguni dɛmɛ o la k'o di sapeur pompier ma an b'a fɔ communément sapeur pompier sinon protection civile mɔgɔw de don u bɛ yan lakana min kama mobili in b'u dɛmɛ k'o lakana k'o sabati ka dɔ fara o lakana o sira kan donc an bɛ Yaya fo o la kosɛbɛ. N bɛ pompiers fo an balimaw don n bɛ pompiers fo vraiment u y'u se kɛ an ye parce que fɛn dɔ kɛra Buguni yan salon a gɛlɛyara dɛ tasuma de wulila ka don dɔ ka butigi kɔnɔ k'a ban butigi bannen a tigi tun b'a fɛ ka boli n y'an to jama na ye n y'a taatɔ ye n bolila k'a minɛ n ko n teri na yan n k'e bɛ taa min k'a bɛ taa yan fan fɛ n ko na yan nafolo bannen tɛ balawu kɛlen koyi balawu de ye n'i banna i yɛrɛ la ye kana ban i yɛrɛ la na yan n ko ni ala sɔnna i ta ni dusukasi ma an bɛna taa pompiers ka mobili dɔ ɲini ka na d'i ma n taara pompier universel international pompier d'urgence international o ye tɔnba fila ye minnu faralen don ɲɔgɔn kan ni balawu wulila jamana min na minnu bɛ se ka na dɛmɛ kɛ n sera Salif Traoré ma qui est ministre de la sécurité a ka papier di yan min b'a to n bɛ se ka taa mobili nin san ka na ɲini ka na n'a ye u y'a di yan ko a jɔlen filɛ cogoya min na nin a valeur ye 150 millions ye mais u b'a di yan u yɛ na n'a ye u tilala ka transport sara ka bɔ Le Havre ka na n'a ye papier de donation a carte grise a fɛn o fɛn n bɛna jɛn k'a bɛɛ di n kɔrɔkɛ ma sisan Usman Kɔnɛ a k'a di pompiers ma a kɛ kun ye mun ye balawu k'a dafa mobili ni pompiers yɛrɛ bɛ nana ka n'u da don a la fɛn min b'a la accident nin kɛlen saro accident kɛlen saro an taara mobili nin nɔfɛ tubabuw y'a wari bɔ an nana n'a ye vraiment ka na aw fo a démonstration bɛna kɛ aw bɛɛ ɲɛna sisan. Ayiwa Yaya bɛ aw k'a ma ko Madu Sanfu an bɛna a to o la sa Madu Sanfu la a sera ma ko kɔrɔ n bɛna taa Buguni mɔgɔw bɛ baarakɛminɛn dɔ la n bɛna taa n da don a kuma na minɛn ninnu sɔrɔlen a nana ko minɛn dɔw sɔrɔla n b'a fɛ n'a bɛ di don min na ayiwa e k'an bilasira n b'a fɛ k'a kɛnɛ ɲɛmɔgɔya d'i ma n ko nin bɛɛ ye hɛrɛ ye n'a dɔn sera n'ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ n'ala sɔnna an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ye don yira an na bi an bɛ ala waleɲuman dɔn ayiwa ne bɛ kɛnɛ nin kan depuis nana u bɛ k'a fɔ ko minisiri c'est vrai n ye minisiri ye n ye jamana minisiri ye a y'o bonya min kɛ k'an sɛgɛrɛ a diyara n ye n b'aw fo la nka kɛnɛ nin y'a yɛrɛ de b'a dɔn a sera ne ma ni sababu min ye parce que sababu min bɛ ne n'a jɛ a ka ca o sigi kɔnɔna na baarakɛminɛn kura min dilen filɛ a ma se ne ka fɔ la mais hakililajigi dɔrɔn don u yɛrɛ b'u jɔyɔrɔ dɔn a ko la ne fana jɔyɔrɔ min ye mobili tasuma faga mobili a tɛ taa girin ka wuli kɔ a jɔlen fo k'a taji k'a kɔnɔ donc ni ne bɛna bɔ yan sisan a wa 20 d'aw ma a bɛ taa taji san ka k'a kɔnɔ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la n'a ma ɲa girin ka wuli dɔ kɔ o k'a sɔrɔ taji dɔ b'a kɔnɔ.
Bamako sigida fɔlɔ o ɲɛmayaso u y'u ka sigiko taku fɔlɔ kɛnɛ sigi sen kan tile 5 kɔnɔna na u jɛra a mɛriw ka hakili jagabɔ kɛ fɛn caman ko kun kan an ka ɲɛjɔw sɔrɔlen bila. Sigida ɲɛmaw sigida fɔlɔ kɔnɔ u ka ni ladara lajɛrɛ ye n'o ye première session ordinaire ye a baaraw daminɛna ni ɲɛmaya ɲinini ye u yɛrɛ la kɛnɛ kɔnɔ i n'a fɔ sariya bɛ a laɲini baaraw ka kɛ togoya minnu na o tɛmɛnen kɔ ka bɛn babuw ka hakili jagabɔ bɛna kɛ babu minnu kan u fɛ n'a bɛ tali kɛ sigida ka ɲɛtaga a n'a ka ɲɛnamaya la. An ka bi sɔgɔmada session a bɛ taa ni 3 points de l'adoption du compte administratif de l'exercice 2016, ça c'est le premier point. Deuxième point, oui, communication. Troisième point, oui, divers. Condamnation est mise. Mairie bara minke 2016 kono. Kada mine janvier 2016 kana kumfori 31 décembre 2016 kono. Ay bara mununke. Amina wodi laje. Est-ce que bara kera hukumu konnana? Est-ce que bara kera akanga ke chogamina? Est-ce que akerate amina wodi laje kanyamara di na akera akechogola ube na maka akechogola. Ou adoption du compte administratif 2016. Bon, flana mi e communication ni an nana ati kalo saba dafa men berete ani kalo saba che ay min ke an tumba fe ko fana kuna volu di eluma antonyon eluma. Bon, sabana e we information de politique kotiba ni information wera be ambulo amba di ni elu fana ni information bu bolo ka nyensi anma o ba di ou bien ni blasra le fana bu fe ka nyensi anma o ba ke gouvernement bare dobeta dobena donc ana maire munun kumbiya no ye bara mun ke 2016 kɔnɔna comme aw b'a kalama an ye bara daminɛ ni y'a kalo sabanan ye donc munun kumbiya ka kɔrɔ olu ye bara mun kɛ o document de yirala an na donc an b'a lajɛ n'a ni sariya bɛ taa an b'a a voter a bɛ taa gouvernorat la gouvernorat b'a bila ka taa ministère fɛ donc a bɛ circuit continuer anicité bɛ dɔ sɔrɔ gouvernorat bɛ dɔ sɔrɔ ministère fana bɛ dɔ sɔrɔ o papier tɛ se ka a fɛngɛ fo an minnu maire mun bɛ yan commune 1 no conseil binani duru de be fo anga a document validé ka voter ka blaga ta tutelle la note tutelle te se ka foi kala tanke ni conseil mu prononce ka ni lajɛrɛ fɔlɔ ye baaraw dayɛlɛni sen fɛ kankɔrɔsigi 38 ka fara maa 7 wɛrɛw kan minnu ye kankɔrɔsigi wɛrɛw jɔyɔrɔ fa olu yera kɛnɛ kɔnɔ n'a baara bɛna sigi tile 5 kɔnɔ k'a daminɛ marisi kalo tile 16 ka taa se a tile 21 ma laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ bɛ ni sigida ɲɛma kura sigilen ninnu bolo o de ye baaraw baara bɛ n'u kan ka kɛ u bɛ kunnafoni ɲininaw fara u yɛrɛ kan walasa baara minnu bɛ n'a bi kɛ a ka se ka ladɔ maaw fɛ maa minnu bɛ n'olu ye kala ta u ye. Maire kura ni a ka équipe nana u y'a yira ko bɛɛ ka bɔ dogo ni dogo la n'a ma ɲɛ population ye danaya da kan an se yan n'an bɛ baara kɛ olu ye f'olu population ka kunnafoni olu bɛ kunnafoni sira jumɛn o de ye radio télé ani kunnafoni sɛbɛnnikɛlaw donc o de kama mairie fana décidera maire ni a ka mɔgɔw n'u bɛ baara o baara kɛ u bɛ aw kunnafonidilaw wele ka na aw ka seere a ka lakale population ye k'a fɔ mairie baara bɛ ka kɛ olu de wa an bɛ baara min kɔnɔ nin wagati in na o de ye nin ye donc nin sanga in na o de fana ye nin ye pour que o bɛ se ka faamu. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sigida ɲɛmaw u ka ladala lajɛrɛ fɔlɔ in sen fɛ hakili jigin kɛra baaraw la baara minnu sigira u fɛ u ka sigi barile la n'a kɛra janvier kalo tɛmɛnen na. Centre Football for Hope u ye exposition photo dɔ kɛnɛ sigi sen kan walasa u ka kalandenw ka se ka olu ka jatalenw bɔ ka jira diɲɛ mɔgɔ la centre ɲɛmamuso a ye i hakili jagabɔ k'a lajɛ a yɛrɛ ka karamɔgɔ minnu ye a dɛmɛ ɲɔgɔnya walasa a filɛ don min na ni o ye bi ye k'a dɛmɛ ɲɔgɔnya a ka kalan kɛ ko ɲuman na a ye waleɲuman dɔ jɔnjɔn ta k'o di o karamɔgɔ ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Ni exposition photo min ni a kɛnɛ sigilen filɛ sen kan balontana denmisɛnninw ka dɔɔni kankuruyalen kɔfɛ san kelen kɔnɔna na ka ɲɛsin fotota ma minnu ni olu ka kalanw danna DF wali kelen bagi kundama ma olu de ka jabɔlenw jaabiw bɔra k'a jira kɛnɛ kan foto 5000 a n'a kunkanfɛn 30 kɔ olu de sugantira ni k'u bɔ k'u jira k'u gulongulon n'u ko a ma ko exposition photo bi an y'an ka denmisɛnninw ka san kelen foto talen parce que atelier b'an fɛ yan denmisɛnnin kalanyɔrɔ b'an fɛ yan cɛmannin ni musomannin minnu bɛ ballon tan n'u bɛ se olu minnu ma ɲɛ sɔrɔ bagi kɔfɛ ani DF kɔfɛ an b'olu kalan foto ta baara la ballon tan hukumu kɔnɔna na ni min sen ye min ɲɛ sɔrɔ olu bɛ se k'o ɲɛfɔ ka ɲɛ parce que olu yɛrɛ b'o dɔn o y'olu ka baara ye i bɛ fɛn min dɔn n'i y'o ja ta i bɛ se k'o lakali mais i tɛ fɛn min dɔn i bɛ ja dɔ ta tuma dɔ la i bɛ fɛn dɔ fɔ ka sɔrɔ o tɛ o de la minnu bɛ se min na o ka bila o la o ka k'o taalan ye cɛmanninw ni musomanninw mɔgɔ 10 de don u ye san kelen min kɛ kalan na
o san kelen kɔnɔ u ye photo 5000 kɔ de ta o photo 5000 kɔ an ye 31 sugandi olu la k'o jira mɔgɔw la ko i ɲɛ tɛ dennin in na kɔfɛ nin dennin bɛ ka taa ɲɔsiyɔrɔ la i ma an ye mɔgɔ dɔ wele ka na min bɛ se ka kɛ dennin somɔgɔ ye an kun bɛna lajɛ an bɛ dennin don l'école la cogo min na n'a sɔrɔ a tɛ l'école la a fana bɛ se ka kalan ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na. Mali minisiriso min bɛ ni o ka caw bɛnnen don denmisɛnninw ka koɲɛw ɲɛnabɔli kama o ka minisiri ka nɔnabila kun bɛ kɛnɛ kan a ka kɔrɔfɔw la a ye kɔkɔrɔmadonni wale de ta k'a ɲɛsin santiri in yɛrɛ ɲɛmaaba ma ni o ye madame Suadu Jabate ye ka da a ka wulikajɔw caman kan kɛnyɛrɛ ye baaraw nun donni na. Alors mis en séance en wula in na an nana ministre de la jeunesse et construction citoyenne an nana ale de nɔrɔ bila a tɛ Bamako yan a taara baara la Mali kɔ kan n'o ye Afrique du Sud ye o de y'a to a ma yan lasɔrɔ sinon ale de kun kan ka ye yan wulada in na donc ko k'a ka foli ci se yan yɔrɔ promotrice ma donc k'a fɔ mɔgɔ min don a cɛsirilen don muso cɛsirilen don a cɛsirilen don baara min na a b'a dɔn fana baara ni a bɛ nɔ bila jamana in kɔnɔ parce que a bɛ ka denmisɛnw de dɛmɛ ni dun ye denmisɛnw dɛmɛ ye jamana ɲɛsigiw de dɛmɛ ça veut dire k'a ka baara in nɔ bɛna ye kɔfɛ mais comme n y'a fɔ cogo min an ye min ye yan wula in na baara fɛn fɛn nɔ bɛ yan a bɛɛ musomaninw ka baara ye alors donc an dun ka société in kɔnɔna la généralement musomanin ka baara nɔ tɛ an ɲɛna cɛw dɔrɔn de bɛ se baaraw bɛɛ la mais an ɲɛ b'a la musomaninw bɛ se baara la u bɛ ballon tan olu de bɛ photo ninnu ta ça veut dire que u degera fɛn na fɛn min b'a to u bɛ se ka nafa sɔrɔ u yɛrɛ n'u ye nafa sɔrɔ u yɛrɛ fana a b'a to u b'u mabɔ fɛn caman na k'u fo hali bi k'u waleɲuman dɔn k'u féliciter k'a f'u ye fana u k'u cɛsiri nin baara in fɛ ministère de la jeunesse n'ala sɔnna a se ye fɛn fɛn a b'o kɛ k'u dɛmɛ k'a las'u ma pour que centre in ka sankɔrɔta hali bi. Nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye sen kan walasa ka denmisɛnw ka jatanɔw bɔ k'a jira kɛnɛ kan n'u ko a ma ko exposition photo a bɛna kɛ sababu ɲumanba de ye centre football for hope ma k'a yira k'a fɔ centre in a ka wulikajɔ bɛnnen don walasa ka denmisɛnninw nun don balontan ɲɛdɔn na ani ka labana sisan k'a jira o denmisɛnnin kelen ninnu olu fana ka dɔnniw bɛna kanguruya k'a ɲɛsin fotota ɲɛdɔn baaraw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni exposition min ni a kɛnɛ sigilen filɛ sen kan a bɛna to sen na fo marisi kalo tile 30 centre football for hope la Bagineda kɛnɛ in ɲɛnɛmayara ni dɔnkilidaw denmisɛnninw ka poème kalankanw ani waleɲumandɔn jɔnjɔn caman tali ye madame Suadu Jabate fɛ ni o ye centre football for hope ɲɛmaamuso ye k'a di a yɛrɛ ka karamɔgɔw ma ka da u ka cɛsiri baaraw kan ale kalanko ɲuman na waleɲumandɔn jɔnjɔn o tara ka di mɔgɔba caman ma baara caman kɔnɔna na minnu ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ walasa Mali jamana bɛ se ka ɲɛdan kura ye cogoya min na kɛnɛ in sigira sen kan Kayidi an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na o fɔlɔ bɔlen kɔfɛ n'o kɛra Bamako association Mali kungo n'ale ye denmisɛnnin jɛkulutɔn ye n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o bɛnnen bɛ ka maaw lakodɔn maa minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ jamana ani jamana kɔnɔdenw olu ka hɛrɛ sɔrɔli ma ka jɔnjɔn ta ka d'u ma walasa ka maa wɛrɛw la nata ɲuman kɛli ma ka ɲɛsin jamana ma ani jamana kɔnɔdenw ma n b'a bila minɛn min kɔnɔ n y'a f'i ye jɔn bɛ ala tɔnɔnen kɔfɛ n b'a dɔn k'a fɔ ala ye juru sarala de ye a tɛ juru dɔn nka a b'a sara n b'a dɔn fana k'a fɔ n bɛ dugu min kɔnɔ n'o ye Kayi ye n bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye ma Mali ni foyi ka ɲa ma Kayi ni foyi ka ɲa ma Lagos fana ni foyi ka ɲa ni ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ n b'a kanu Mali de ye n b'a kanu Kayi de ye n b'a kanu Lagos de ye. Ni bonya min n'a kɛra n ye n bɛ fɔlɔ ka mɔgɔ min fɔ k'a barikada o ye an karamɔgɔ ye a Seyid Sarif Usman Madani Hayidara anw ye an yɛrɛ di Hayidara ma de ka kɛ a ka jɔn ye an ka diɲɛlatigɛ an'an ka lahara bɛɛ ala b'o dɔn o tuma la anw mana fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ an b'a dɔn an y'a bɛɛ sɔrɔ ale de tɔgɔya la an b'a f'a ma k'a Hayidara an bɛ sirifula bɛɛ fo nin trophée a ma di anw ma a dira ale de ma a dira an sara karamɔgɔ bɛɛ de ma u sera an ma don min na k'u bɛna d'an ma u ye min f'an ye ko u y'a mɛn k'a fɔ n bɛ waguli kɛ fulakan na n b'a kɛ marakakan na n b'a kɛ bamanankan na o tuma la o diyar'u ye a bonyaniw ma u b'a fɛ ka bonyamasegin kɛ n ye. An bɛ ala fo wulada in na ka ala barikada an bɛ kɛnɛ min kan bonyamasegin kɛnɛ don ala barikada kɛnɛ don ani ala waleɲuman dɔn kɛnɛ don association Mali kunko mɔgɔw olu de an wele bi ka fara ɲɔgɔn kan Kayi yan ka bonyamasegin dɔw kɛ mɔgɔw ye
mɔgɔ minnu cɛsirila jamana in kɔnɔ jamana in dɛmɛli la n'a ɲɛtaga la ani hadamadenya dɛmɛni ani mɔgɔya sabatili la ka se ka bonyamasegin dɔw k'u ye n'o ye diplôme ye. O kadara kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko association Mali Congo a ɲɛmaaw ka fɔ la u ka nin baara in a dabɔra yaasa maa minnu bɛ yen cɛ b'o la muso b'o la diinɛmɔgɔ b'o la politikimɔgɔ b'o la sɛnɛkɛla b'o la baganmarala b'o la maa o maa k'e ka cɛsiri bɛnnen bɛ i ka sigida denw ani jamana bɛɛ lajɛlen olu ka ɲɛta sabatili ma. Olu n'a wuli ka jɔnjɔn ta ka di ma min bɛna kɛ sababu ye i ka dɔ fara i ka cɛsiri ani ka wuli ka jɔ kan ka tila ka maa wɛrɛw fana la nata ɲuman ma. Nisɔndiya min bɛ ne dusukun na a ka bon ma hali kuma kan tɛ n da tellement que nisɔn ka di ni n y'a ye ka bɔ Kɛɲɛba ni yan cɛ 250 km mɔgɔ dama min wulila k'u ciw to yen k'u ka baaraw to yen ka fɛn bɛɛ to yen ka tugu ne kɔ ka fara n baarakɛɲɔgɔn kan ka na nin ka k'u ɲɛna yan bi an ka Kɛɲɛba mairie furucɛ ɲuman ne tɛ dan tɛ ne ka foli la u ye n tɛ se k'u sara sɔrɔ ala dɔrɔn de bɛ se k'u sara n bɛ fɛn min f'u ye n tɛ se ka fɛn fɔ fo k'a fɔ u ye dɔrɔn u ni ce u ni baraji ala k'u sara vraiment ala ka bɛɛ sara mɔgɔ kelen tɛ se k'o la. U y'a kuma fɔ n ye a mɛnna ne tun kan ka sɔrɔ ɲɔrɔn de bi sini sɔgɔma tun kan ka na bɛn ni ziyara ye mais u y'a fɔ n ye ɲɔrɔn ne kama n ko u k'a to dɔrɔn u ka taa Kayi ne faw bɛ yen n karamɔgɔw bɛ yen n mɔkɛw yɛrɛ bɛ yan u ka taga u ka bonya da olu kan o bɛ ne basa tɔn minnu sera ka nin fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn depuis ɲɔrɔn fɔ yan n b'a f'u ye u ni cɛ u ni baraji. Soit portelen tɛ diinɛmɔgɔ dɔrɔn kan ne ma fili ni kɛnɛ in kɔnɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ yan olu ye sɛnɛkɛlaw ye dɔw ye jagokɛlaw ye entrepreneurs b'a la opérateurs économiques b'a la bon i tɛ se ka ninnu dama fana ta k'u décorer ka sɔrɔ i ma diinɛmɔgɔw fara kan parce que n'i y'a ye i bɛ fɛn dɔ dɔn dɔ de b'a f'i ɲɛna ko tan don donc olu de bɛ an bila sira ɲumanw kan k'a fɔ an ɲɛna an kana sɔn nin ma an ka nin kɛ an ka nin kɛ i komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na Mohamed El Madani Haidara ka ko an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na mais ni kamalen min fatura anw b'a dɔn anw ye nin kɛ anw ma nin kɛ maaw bɛ jamana in kɔnɔ olu bɛ sa ka taa lahara u tɛ ɲinɛ a kɔ mais k'a yira hadamaden bɛɛ la ko denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ o de y'an bila ka trophée in tɔgɔ da fa la o y'a yira n na k'a fɔ ko balimaya kanu min yɛrɛ b'a la ne ma fili o ye belebeleba ye hali an ka diinɛ ko to yen a fɔra an ɲɛna ko n'a ye ɲɔgɔn minɛ a bɛ se ka ko bɛɛ kɛ. An b'a yira u la k'a fɔ ko association Mali Congo n'ale bilara sen kan walasa ka fasoden ɲumanya kɛ n yɛrɛ ye ani baara ɲuman o sabati malidenw hakili la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ Seyid Sherifu Usman Madani Haidara a denkɛ ne ye Mohamed El Madani Haidara ye ka jɔnjɔn belebele ta k'o tɔgɔ da la k'o ɲɛsin maaba dɔ fɛnɛ ma n'o ye Amadu Adi Tali ye ka sababu kɛ a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri ka ɲɛsin diinɛ o walankatali ma jamana kɔnɔ. An b'a fɔ ko association Mali Congo ko u bɛ baara min na u k'u cɛ sira fɛ yaasa maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na se ka fasoden ɲumanya u hakilina ta ko don a ka baarakɛtaw la sanga ani wagati. Sɛ maralaw olu ka jɛkulu fara ɲɔgɔn ka jɛkulu u jɛra ka kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka waleya kɔn waleya min ni o bɛ tali kɛ sɛsogo donni kan ka bɔ kɔ kan ka na n'a ye Mali jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya kɔnɔna ye an ka ɲɛjɔw sɔrɔlenw na. Mali sɛ maralaw ani sɛ feerelaw u ka kuluba min bɛ yen ni an b'a wele ko kama n'a bɛ sɛ maralaw ani sɛ feerelaw olu kofɔ a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi yaasa gwɛlɛya min talen bɛ ka ɲɛsin u ka baara ma n'o de ye ka sɛ bɔ kɔfɛ ka don n'a ye Mali kɔnɔ yaasa u k'o kɛlɛ ka sababu kɛ kɔlɔlɔ jugu minnu b'a la ka ta ka ɲɛsin kɛnɛya ma. Mɔgɔ mɔgɔ n'i b'i ka jamana fɛ i b'i ka jamana taa ɲɛfɛ n'i b'a fɛ i ka jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ ani ka nafolo sɔrɔ a ka se ka basigi nin y'a dɔ ye sisan an bɛ mɔgɔ caman bɛ ka na ka don sɛmara la parce que y'a ye taali jamana kɔ kan yanni ka taa jamana kɔ kan n'i sigi yan ka baara kɛ i bɛ se ka nafolo sɔrɔ a la nafolo sɔrɔ o ye nin dɔ ye mɔgɔ caman bɛ bi minnu agriculteurs la Mali la yan sisan minnu juru ta banques fɛ an y'u tɔgɔw fɔ aw ye yan a fɛn fɛn bɛ bi yan n'a ye juru ta banque fɛ a bɛɛ ka ca ni miliyari ye donc olu bɛ nin fɛnw ta ka na i sigi k'u bɛna sɛmara kɛ o sɛmara kɔnɔna na
banbaciw ani maa fililenw minnu t'u ka jamana ka hɛrɛ fɛ olu bɛ taga faransi sɛ minnu ni ye sɛ fililenw de ye sɛ fililen minnu don nafa t'u la tuguni faransi yɛrɛ olu t'a dun parce que n'olu ko k'u b'a dun a bɛ bana lase olu ka jamanadenw ma. ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaaw ka fɔ la ni an m'an janto an yɛrɛ la sɛ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka don an ka jamana kɔnɔ n'an t'u si dɔn a bɛ kɛ sababu ye ka bana fasugu caman ta ka ɲɛsin buna hadamadenw ma wa maa minnu kɛlen don o ko matarafaba ye bi u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri tɛ dɔwɛrɛ yaasa k'a feere maliyɛnw ma sɔngɔdiya la ka sababu kɛ sɛ min don sɛ ɲuman tɛ. an bɛ kɛlɛ dɔ de la kɛlɛ min ye mɔgɔ minnu bɛ na ni sɛ ye u bɛ na ni sɛ ye fɛn min de don fɛn ɲuman tɛ parce que an tɛ sɛ ninnu bɔ yɔrɔ dɔn an t'a dɔn fɛn min don bon par contre an bɛ mun produit yan nɔ an b'o dɔn an b'o bɔ yɔrɔ dɔn an b'a dɔn o ye fɛn min ye an kɔni fɛ o de kan ka utiliser ka wulikajɔ ye fɛn caman ye parce que an ni ministre kumana an ni ministre de l'élevage kumana an ni ɲɛmɔgɔ caman kumana an y'a yir'u la k'a fɔ fɛn min de don a bɛ k'an degun bon u yɛrɛ y'a yira n na k'a fɔ olu yɛrɛ b'a la u bɛ ka kɛlɛ kɛ. An bɔra ka Kama ka conférence de presse de la main 600 aliment n'o ye poulet de chair ye sɛ minnu bɛ dun an ka jamana kan parce que an y'a kɔlɔsi k'a fɔ malgré que ministre ye arrêté dɔ bɔ pour que k'a fɔ ko sɛ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na an ka jamana kan ko k'a interdit u y'a interdit kun de kama parce que sɛ minnu bɛ na an t'u siya dɔn an t'a dɔn kun min na u fagara u ni bana min bɛ na an t'o dɔn mais an bɛ a san parce que c'est moins cher bon or olu bɛ bɔ n'aw fɛ yen kun dɔ de la ka na n'a ye anw fɛ yan nɔ donc o kama ministère ye arrêté dɔw ta k'a interdit. an b'a yira u la k'a fɔ ko sɛ ale ye dumuni nafamaba ye min bɛ nafa caman lase buna hadamaden ma nka an ka kan k'a sɛgɛsɛgɛ an bɛ sɛ fasugu minnu dun k'a sababu kɛ an ka jamana maaw bɛ taa sɛ fasugu wɛrɛw ta ka don n'a ye an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana cɛjugu caman ka ta ka ɲɛsin an ma. maliyɛn dɔw de bɛ taga ka taa olu fara fara ɲɔgɔn kan u t'a dɔn fɔlɔ a dilanna cogoya min na u t'a dɔn fɛnɛ a conditionné na cogoya min na labɛn min kɛra k'a kɛ u t'o dɔn a problème hygiène ko fanfɛla la min ye ka a saniya kɛ u t'o dɔn u seginna ka na n'a ye yan olu de bɛ na n'a ye yan donc ka na maliyɛn minnu nan'u sigi n'u y'u ka baara n'u ka fɛn bɛɛ kɛ nin ye u ka nafolo ɲini k'a ye olu ka nin nali de bɛna to u bɛ nin maliyɛnw ka baaraw nagasi. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kunnafoni di kɛnɛ in a kɔni kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin maa kofɔlen ninnu bolo nisɔngoya ni dusumakasa min b'u la ka ɲɛfɔli k'o la ka tila ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma sabula u kɛlen bɛ ka sariya gɛlɛn min ta ka ɲɛsin nin baara in ma n'o de ye ka sɛ bɔ jamana wɛrɛ kan ka don n'a ye an fɛ u ka sariya in u k'a ta ka don ba la sabula a kɛlen bɛ gwɛlɛyaba ye bi olu ka baara la. o de bɛ dansigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma.